Auni yang ma kuma cayara kafe min dala o gilan cogo do. An bɛ ji kari ɲɔgɔn ta. Nescafe simple walima gold. Ni ta ye gold i b'a lajɛ min bi bɛn i yɛrɛ sago ma. O kuyɛriba ɲɛ kelen. N'a fɔrilen ka di ye i bɛ se k'a caya dɔɔni ka tɛmɛ nin kan. An b'an ka glaçon kɛlanin ta. N'a y'i ja, i bɛ se k'a kɛ manani kɔnɔ dɔrɔn n'i mako sera a ma i b'a ci. Glaçon kɛlanin kɛ kun ye dɔrɔn de k'a cɛɲa k'a tɔ sankɔrɔta. An bɛ sɔrɔ k'a ta sa ka taa bila frigo kɔnɔna na. Normalement kɔni heure kelen o kan ka sɔrɔ a jara. An ka bol ni yelekemani an b'o ta o b'a tɔ ye ko ɲɛ. An bɛ lait concentré sucré fɔlɔ k'a la. Ale jɔyɔrɔ b'a to hali n'an ka jinin ngurumaw bɛ ka yeli an ka kafe diya bɛ to a la a ja tɛ ban. An ka Nescafe jinin ngurumaw an b'olu fara a kan. I yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn hakɛ min ka di ye. Ne ta ye den 5 bɔ ɲango ye. Nɔnɔ kɛnɛ walima n'a sɔrɔla a ka di i bɛ nɔnɔ nɔɔni nɔnɔmugu nɔɔni k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ka sɔrɔ k'o k'a la. Ne ka nɔnɔ kɛnɛ in ye kari ɲɔgɔn de ye. An bɛ sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn. Aw bismillah.